Asmi be ko tabali kura kura ta ka bila so bin to kono mo be grina di do me grina papa télévision sambi soni so be bi télé dala e télé ko bane asmi be tene ko be télé kura ni sa kana bila ga so kono e ko ni do me ga ni so ja ko télé kura nana mais nya be ga suba suma tuni no abina so bi na bi asmi be tene do ne ta asmi kele ne be système de kele parce que mai ko ka sholi ga asmi yere se moro e ima yo do fra asmi yere do sona wi do fra ga budget ka présidence bora 14 milliards la ga 22 milliards asmi clé là kuma na ko mo ga casque do wartu bulu kuma na mo fra gidron maglan sero maglan alta kurame tike mais milliards wolo vla be fra asmi ka présidence warka do fra la CNT ka ta veutu ni fonsa o makea o mali o ga ke mali ko na bi ti jo to di ke be tigere photo ko ani da bi ko bi se kan ke to di iba ke to kuma photo ko ala me bo ga to ma ga ni da bi ko bi se ko ke to di ngagala afa kagala ikira mo fait trop na ayo ko su ke ba fo kasa no ko bi fe an be bi fe mais sabali ken boala ama sonima o de hoya adima boala de voter la kuna sini ma voter ya malo ye manga bechi ka kana ke uma voter kuna sini ka war voter parce que ou ka traiter malo na mais il faut dire la vérité o crote ko mo go jugala o crote ko am boka kele ku fe o crote kan tu fe o crote ka me fe ko buyere a ko drone aya jogo nya ka jamana mara to la fantaw ni desma to ka haya ka duma o ti se ka klo ka bunya ka ke fe be ka fe bosa ka fantaw yere to ulbe ka sa ko fe o ti nya jamana kono mais ni folie est ce que ni tebe wa nga fa ni mo mani fo daji be tu don ka ya dundula ko akere fa ya na ifa ma fufu butum ni jamana ko nana ni mogo be nunu fe ne Clément bou fe billahi ala ishiri mais ni fili kala ro mina ngo fili fene fo o de be horaya la ni wakati la ni yore na fili kala na ni yore na ni ko ngira manya ni tuka la ni kira manya mais ni mogo mi banko fo ki tage mietoy ko ki tage jutoy ete fen fo mais o de te be armadia la sabula ala ko kala tuka chen ni mogo ga ni mamu cheka ko be maleona jabate ko be maleona sigatala comment be maleona comment ba na de do ti se ka fara mali présidence ka budget ka milliard cheki mais c'est ka ne mo wana ina de milliard kile sa bidru no woro kala ko non ton kile mo ga dungo be watandu o sigoro ma cheki de farala asimi ga bararo présidence ka ko te so ni Lipton so kani mushari ibe mi ke ki nyara doshi ko so ko me ko be ka mo ko faka ta kolongo na la billahi kolongo ko flene ka so una le flene ko bula ko balo to ka dugula ta jabali ta mali yorbe yo so ko de be bela bujugo mo ta juguni bon wota mais dobe ka fra wari fitini be so dobe ka fra et budget de ka fa be institution budget ka wari fou oh l'autre si ça ni 20% au ministère be ka budget là asimi ga milliard cheki ka dobo la sente mo ou ça va que wa bi woro ou ko mobile kura musana ou ka be fere di mobilité ou ka taxi ta ko ma jamana ko te tiawa ou ka ele kilimo ngange ou ka ta bala o ko ma fo ko mali kura ko jamana kura ko baraka kya mais sente mo ka ele kilimo nga ko ta do est ce que do de la ka asimi me mali papier do ko ko ni ele kilimo nga ko hite fama yo sigatala oui o ti bo fama yala o le ma fo ko lumta sente la ko bul fa mo lubula pourquoi mobile kura be ça ko ni mobile kura sa parce que ko crole réparation o warga cha mais on te fuka ile mobile ka o ko mu faso durno on e ka hore abuka on dena abuka abu fe mais ça faut sente mo ko be ka ile tilmaninga ni tilmani warte mi bulo ka war fra nyonga u ka do kata ni ngono gata barake sigatala sente barate métier ce n'est pas un métier ibika barake krefe ibina ni wole seri ma jamana ko na ibina e vérité ko buta bola tugudi e ta vérité du todi mo mi yere mais subhanallahi la ilaha illallah wa rasulullah mais mali mais ambina re e ma ambina on a tombé très bas e ma ambina e ma ko buta la banta ok
ka aw fo sa radio kɔni ye Sahel FM ye fiɲɛ tuguda 89 tɔmi 1 ka bɔ Ɲamana aw bɛ ka jɛmukan min lamɛn sa ko an tɛ an tɔ to ani maa min bɛ ɲɔgɔn bolo o ye professeur Clément Dembélé ani ale de bɛ ɲɔgɔn bolo i bɛ CNT mɔgɔw ka hakili to dɛ CNT mɔgɔw sigi ko i b'a dɔn fɛn minnu bɛ jamana kɔnɔ o b'o fɔ ni fɛn min bilala ka na n'a tɛ bɛn jamana ma o b'o bɔ yen CNT mɔgɔ kelen tɛ yen min b'a fɔ k'a ka quartier la k'a t'a dɔn ko vie chère bɛ yen k'a t'a dɔn ko dumuni ko ka gɛlɛn k'a t'a dɔn ko kurantigɛ ko bɛ yen k'a t'a dɔn ko sirakolon bɛ yen olu bɛ boli sirakolon kan tɔgɔ di olu bɛ taa véhicule kura san c'est à dire que wariko tɛ quoi hakilina quoi mun hakilina buru la ka ɲɛsin Mali ma k'olu bɛ taa véhicule san ne yɛrɛ y'u soutenir yan ko ne bɛ CNT soutenir ne y'a ka émission na k'a to Bagineda ko CNT ka di ne ye ne b'u soutenir mais mɔgɔ bɛ se ka ninnu soutenir nin nkalon in kan cogo di dɔw bɛ se ka fara olu ka budget kan cogo di pour que olu t'u sara wari kɛ 240 est-ce que CNT bɛ baara kɛ cogo dɔ de wa saison de tɛ wa mais n'a tɛ baara kɛ cogo dɔ pourquoi o sara wari tɛ kɛ 240 ani essence litre 20 ka bɔ CNT mɔgɔ si tɛ yen ka bɔ i ka so ka na CNT la ni litre 20 dir'i ma ka 240 d'i ma ko t'i se ka na saison kɛ ka segin CNT tɛ métier o n'o tɛ dɔwɛrɛ la dɔrɔn ni bɛnna nin ma bɛn a y'a bolo kɔrɔta u b'u bolo filaw kɔrɔta k'u jan climatiseur a ma ban a ma ban o dɔrɔn de tɛ wa ou bien dɔwɛrɛ de don mais pourquoi a bɛ taa million joli bɛ d'olu ma après 26 ans an y'a mango bɛɛ ka 28 bɛ ta ka d'u ma dɔ bɛ fara budget dɔw ka yan fɛ dɔ bɛ fara mais nin an bɛ taa min kɔngɔ bɛ ka mɔgɔw faga jamana kɔnɔ hali mɔgɔ tɛ k'u dahirimɛ sɔrɔ mɔgɔ ka diinɛ bɛ ka tiɲɛ kɔngɔ fɛ fantanya bɛ ka mɔgɔ ka furu sa mɔgɔ bɛ ka gɛrɛ bɔ lɔnse la mais waati kelen Mali faama minnu na ko Mali yɛlɛma olu bɛ dɔw foro ka dunta kan mais nin ye c'est quoi ce pays là ni ye jamana sugu jumɛn mɔgɔ bɛ k'u mangu na cogo di mɔgɔ b'a miiri cogo di ko nin kan ka kɛ ni faamaw b'an fɛ u bɛ sɔn ka kɛ cogo di ce n'est pas possible. Ok. O kɔfɛ sa an y'a ye nin wagati laban ninnu na kɔni maaw kɔni grève ko o bɛ ka u kunbɔ tuguni an y'a ye enseignants olu ye préavis déposé magistrats fana olu ka préavis fana déposé la nin an b'a dɔn nin ko kelen ɲɔgɔn na o de kɛla sababu ye ni IBK kɔni taga la e bɛ nin grève minnu wulitɔla filɛ e bɛ mun faamuya ne t'a lajɛli Asimi la ta parce que an tɛna sigi a ka kuma bɛɛ siga t'a la k'an sigi an bɛ sigi fɛnw ka kuma bɛɛ Ala ka Asimi to an kɔnɔ fo k'a ka transition ban Ala ka Maliki Jaw to yen Sadio Kamara Ala k'u bɛɛ to yen k'u lakana fo ka taa transition ban an ta ye dɔrɔn u k'u jogo ɲa u ka mara kɛcogo yɛlɛma an ta tɛ k'a fɔ k'u ka bɔ yen moi je ne demande jamais de remplacer Asimi ou Sadio Kamara qui que ce soit ce n'est pas ça mon objectif o tɛ ne ka objectif ye quoi ne ka objectif ye min ye dɔrɔn la bonne gestion la bonne gouvernance tout comme minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ sisan est-ce que Sugali kan ka na Sugali kana na n'o jɔ ka na ni Poutine ye u ka na ni Sugali c'est pas mon problème ne ye Sugali kɛlɛ yan bɛɛ y'a ye ne ye Sugali kɛlɛ yan nɔ kabini Sugali bɔra premier ministre la fo k'a ka bana ba e ye Sugali tɔgɔ minɛ da parce que tout simplement moi mon problème ce n'est pas Sugali u bɛ na ni Sugali o tɛ na ni Sugali o de toutes les façons Maïga dɔ in tɔgɔ Abdoulaye Maïga a ma foyi kɛ ka tɛmɛ Sugali fana kan koyi wa Sugali yɛrɛ ma foyi kɛ ka tɛmɛ Motarawani kan donc notre problème o tɛ ko Sugali bɛna Sugali tina ou bien Abdoulaye Maïga tina o t'anw problème n'o jɔ ka taa Poutine yɛrɛ fana ta ka na n'a ye an k'o dɔrɔn ka dun ka fa lawuru min dira jamanadenw ma o ka sabati suɲɛli ka kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ u bɛ ka taa bureau minnu dayɛlɛ a donna tan a bɔra tan fɛn minnu da c'est pas ça notre priorité il faut des actions sérieuses concrètes an bɛ fɛ a ka bɔ kumabaden na rapport bɛ taa di Asimi Goïta qui est vice-président de Bandao Klela. Rapport min dira pour qu'Asimi ma ordre de accueillir président ko mo gomna ku do ko sola. Mais ne ta do mo de busi buji la mune kamli. Il y en a quoi? Il est ça. Il veut dire wa mo mo ko geri. Non mais qu'est-ce qui se passe? Moi je veux qu'on nous dise au mo ka fo mune ba ke concrètement de terre à terre. Mais billahi ni ko na chere ba Asimi fe ni ala che. Asimi ni dogoni ni. Ne cousin no. Mais mune ba ke foi boni fete ka kebe giri kun fɛ yan ni ka fɔ n'a ye hɔrɔn ye n'an tora tantɔn n'a ma kankari dan dɔgɔnin ninnu ɲɛna k'u bilasira ni ninnu ta ni président min nana n'an ye hɔrɔn an kana fɛn fɔ o ma dɛ sabula transition bɛɛ kɛra k'a ban foyi ma kɛ ni président kura min na n'o fana ma fɛn k'an kana kuma dɛ o ye hɔrɔn yɛrɛ ka fɔ k'an bɛ bɔ tuguni donna ta Asimi kun ka fisa dɛ Asimi ma fisa n'o tigi ye dɛ parce que n'o tigi nana ne taara o tigi bɛna mun de kɛ ka n'o ma foyi kɛ ko an bɛna fɔ ko Asimi ka fisa n'o ye Asimi ka fisa n'o ye sira jumɛn kan
Ok, o kɔfɛ an b'a dɔn sa e yɛrɛ ko ko i dɔgɔnin don est ce que e wuli ka jɔ kɛ ka s'u ma ne lettre wɔɔrɔ de ci Asimi ma lettre ma jaabi e yɛrɛ ma wuli ka taga ni kalo kelen kɔnɔ e ma wuli ka taga ka wuli ka taa wa wuli ka taa min présidence la i n'a ka ɲɔgɔn ye i ka se k'a fɔ an ɲɛna ne lettre caman n'a ma ne jaabi ne ka wuli ka taa présidence an ka ɲɔgɔn ye o kuma mun n fɛnɛ ta n yɛrɛ dɛ jamana ko ye tiɲɛ ye ne lettre ci ma ne ma ne jaabi i mɔgɔ ne mɔgɔ n terikɛ e tɛna ka na sɔngɔ da dɔn Asimi t'a da dɔn ne m'a faamu wa ne balo bɛ bɔ yɔrɔ min na Asimi t'o di ne ma a b'a di minnu ma olu bɛ t'u jɔ aran n'a da la ye i b'a hakili to a kɛra komi faama don n tɛ fɛ ka don kuma dɔ la faama kan ka bonya ne yɛrɛ b'a bonya n somɔgɔ don mais ne ka taa n'a ma ne jaabi ne ka taa non ne lettre wɔɔrɔ caman ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ caman dɔn minnu fana k'olu ye lettre ci ni mɔgɔ si ma jaabi o bannen kɛ n'a kan ka n jaabi don min na a b'an jaabi o mais mun bɛ se ka bɔ o la kɔfɛ IBK fɛnɛ ne ko ne lettre 8 de ci IBK ma ne jaabi ne tun b'a fɔ IBK kɛlɛ waati ko ne ye rapport ni lettre ci IBK ma ne jaabi a bɛ se ka kɛ Asimi tɛ ne ka lettre yɛrɛ ye ko faama kɛrɛfɛ ko n b'i mɔgɔ sa de i sigilen i tɛ bɔ a kalama ka sɔrɔ a f'i ye ko bɛɛ b'i fɛ non jamanadenw b'i fɛ bɛɛ b'i nɔfɛ non i t'i ta i ka ko ye hali ni jaabi san 10 kɛ foyi tɛ bɔ a la parce que ale ka miɲɛtɔya b'a la n'o tɛ n'i bɔra i ɲɔgɔn min na a bɛna o kelen de fɔ o fana ɲɛna ale bolo b'o de la. Tout bon flatteur vit au dépend de celui qui l'écoute. Oui. Ce conseil des gens de La Fontaine s'applique aujourd'hui à Asimi plus que tout au monde. Kuma duman fɔla bɛɛ da yɛrɛ mais a b'a lamɛnbaga de bolo. Ni kuma in ni kan ka dala Jean de La Fontaine fɛ Asimi kan ka nin mɛn bi ka tɛmɛ bɛɛ kan.